Allemagne jamana ɲɛmɔgɔ chancelier Olaf Scholz ye laseliw kɛ bi araba sɔgɔma k'a sɔnna bɛnkanw bolo nɔbilali ma walasa ka se ka kɛlɛkɛminɛn jugu n'a bɛ wele ko Charles Lourd Leopard 2 o bila ka taa Ukraine jamana kan walasa k'u dɛmɛ u ni Rusi jamana cɛ kɛlɛ la. Unser Ziel ist es, rasch 2 Panzerbataillone zusammen mit unseren Verbündeten bereitzustellen. A y'a lase o senfɛ k'a fɔ k'u ka laɲini tɛ ka kɛlɛ la yuguba Rusi jamana ni Ukraine jamana cɛ min bɛna sɔn ka fitinɛ wuli OTAN jɛkulu ani Rusi jamana cɛ. A ko fɛnɛ k'an bɛna laɲiniw bɛɛ lajɛlen sabati walasa ka se ka fɛɛrɛw tigɛ ka Ukraine jamana kɔkɔrɔma don. Nka k'an bɛna wulikajɔ wɛrɛw fɛnɛ kɛ ka taa Rusila jamana ani OTAN jɛkulu cɛ. Nin kɛra Scholz a ka laseli dɔ ye. Bundestag o wasadenw ɲɛkɔrɔ wasabulon kɔnɔ. Allemagne jamana ɲɛmɔgɔw tun ye laseli kɛ ka kɔrɔ u ka dɔgɔkun lajɛrɛ senfɛ n'o ye Conseil des ministres ye k'u bɛna kɛlɛkɛminɛn 14 n'o ye Leopard ye type 2A6 ka fara kɛlɛkɛminɛn misɛn caman wɛrɛw ani kɛlɛkɛmuguw kan labila ka taa Ukraine jamana kan. Ko fɛnɛ ko Bundeswehr ye a yamaruya di a dɛmɛbagajɛkulu bɛɛ lajɛlen ma nanzarala gunkana n'o ye Occidentaux ye u ka se ka kɛlɛkɛminɛn jolen wɛrɛw bila min bɛ wele ko blindé n'a bɛɛ lajɛlen dilanna Allemagne jamana fɛ ka taa Ukraine jamana kan. A ko nin hakilila ninnu taara hakilijagabɔbaw senfɛ wa min kisa ka gɛlɛn kosɛbɛ n'a bɛna sɔn ka Rusila ani Ukraine jamana kɛlɛ bila ka taa bolo wɛrɛ kan. Nin kɛra Rusila jamana ka lasigiden so o min bɛ Berlin o lasigiden Sergei Netchav ale ka laseli ye. A b'an dabali ban kosɛbɛ k'a dɔn ko Allemagne jamana ani a ka dɛmɛbagajɛkulu a n'a masurunyamɔgɔw t'a fɛ ka kumaɲɔgɔnya kɛnɛw dayɛlɛ walasa ka se ka bɛnkan sɔrɔ min bɛ wele ko solution diplomatique nanzarakan na Ukraine ani Rusila jamana cɛ. Nga u b'a fɛ ka kɛlɛ la taa sira wɛrɛw kan walasa kɛlɛ yɛrɛ kana se ka dala faga. A y'a lase cogo min na. Ameriki jamanatigi Joe Biden ale ka fan fɛ ye laseli kɛrɛnkɛrɛnnenw kɛ nɛgɛ ɲɛ 17 GMT o tanan gosilen waatiw min na a ye a sɛbɛnciya ka fɔ. Today I'm announcing that the United States will be sending 31 Abrams tanks to Ukraine. Ko Ameriki jamana kɔni tɛna a ka kokɔrɔmadonni bɔ a ma ka taa Ukraine jamana fan fɛ. A ye min dan kɛnɛmaya Ameriki masayaso Maison Blanche kɔnɔ ka fara fɛɛrɛ wɛrɛw kan minnu bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ sira kura wɛrɛw ye walasa ka se ka kɛlɛkɛminɛn jolen wɛrɛw labɔ n'o ye Charles Abrams ka taa Ukraine jamana kɔnɔ.